Ni ye siraba kumakan jɛmukan daminɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye. Siraba kumakan jɛmukan tɛ fɔ aw minnu kɔ, aw minnu b'a yira na sanga ni wagati k'a fɔ ko siraba kumakan jɛmukan kɛra sababu ye aw ka bɔ fɛn caman kalama siraba kan boli sariyaw la. An b'aw fo dan tɛ foli mun na. Serifula tele ɲɛmɔgɔw ye ni jɛmukan in sigi sen kan walasa ka se ka bolimafɛnbolilaw lafiya ani ka se k'u kisi accident ko ma circulation na. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin Banɛba Silafana ma n'ale ye super auto tigi ye Banankabugu taga sira kan a ka parking bɛ yen i mago bɛ diɲɛ mɔbili fɛn o fɛn na i b'a sɔrɔ a bolo. O hokumu kɔnɔna la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin Panama Danbele ma n'ale ye polisiw circulation polisiw ka ɲɛmɔgɔ ye ka d'a kan u bɛ baaraba de la walasa accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min an b'o kɛnɛ dɔ de kan n'o de ye o polisiw bɛ jɔ pont yɛlɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka se ka mototigiw guider ka sira d'u ma u kana taa mobilitigiw ka sira kan walasa k'u lakanda. Bi an y'a kanu ka kuma ni daku in kan k'a sababu kɛ fɛn o fɛn ni i y'a fɔlen circulation ko la a dabɔra lakana dɔ de kama i bɛ taa sɔrɔ a laɲini de ye ka se ka bolimafɛnbolila lakana. O hokumu de kɔnɔna la a bɛ yira k'a fɔ ko mototigiw ni mobilitigiw ni dɛsɛ tɛ sira dɔgɔya tɛ ou bien sira tanya tɛ olu man ka ye ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka d'a kan ni mobilitigi magara mototigi la dɔrɔn togo togo la digi bɛ kɛ mototigi la o de la a ɲininen don ka mototigiw ka sira bila u dan ma senamatigiw ka sira ka bila u dan ma mobilitigiw fana ka sira ka bila u dan ma mais o bɛɛ la an y'a ye k'a fɔ sira mun dabɔlen don mototigiw kama pont sanfɛla la i bɛna ye k'a fɔ o sira in man di mototigiw ye tuma bɛɛ u bɛ b'u ka sira kan de ka don mobilitigiw ka sira kan. Donc o hokumu kɔnɔna la Panama Danbele n'ale ye circulation polisiw ka ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔ bɔ pont in bɛɛ la a ka mɔgɔ dɔ bɛ jɔ ye k'a daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ mun bɛ sira yira mototigiw la aw kana taa mobilitigiw ka sira kan mais o bɛɛ kɔfɛ an b'a ye k'a fɔ mototigi caman de bɛ yen u bɛ taa mobilitigiw ka sira kan mun de b'u bila nin na u yɛrɛ ka lakana laɲinini kama a bɛ fɔ k'u kana taa mobilitigiw ka sira fɛ o la an bɛna an ka kuma galamani tɛnku maa dɔw la olu fana hakilina ye mun y'a la ka se ka ɲɛfɔli ko la walasa lajɛlikɛlaw ka se k'a faamu walasa minnu fana ka baara ye nin ye u ka se k'a dabila u ka lakana kama. Effectivement o tiɲɛ parce que i b'a dɔn ni autorité kɔni dilannen ka sira mototigiw boli sira ni mobilitigi boli sira ni cela fait différence de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon a man ɲi a fɔlɔfɔlɔ an yɛrɛ lakanali de ye fɔlɔ mototigi taara ka sira kan e yɛrɛ min bɛ ka boli ka sira kan i ka taa dɔɔni a b'i lakana mobilitigi fana b'a ka sira kan a b'o lakana kana ye ko nin bɛ mobili kɔnɔ bɔ a bɛ se ka kɛ wagati bɛɛ quoi bon ne b'ale ka fɔ a kan i b'a ye finalement a bɛ na ni tiɲɛni caman ye quoi donc o ma nɔgɔ a bɛ bɛɛ fɛ mototigiw ka boli sira la mobilitigiw ka boli sira la a ka ca Ala fɛ caman bɔ nin degun ninnu na quoi i y'a ye. Mais e yɛrɛ bolo mun de bɛ mototigiw bila la. Bon mun bɛ mototigiw bila la teliya parce que bɛɛ ko n ka teli bɛɛ ko n pereselen don bon a mana gɛlɛya cogo o cogo i mana perese cogo o cogo ni ka di n'a bɛɛ ye dɛ bon gɛlɛya caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ mototigiw sɔrɔ a kɔnɔna la sariya labatobaliya don quoi donc n'i bɛ sariya labato a ka ca Ala fɛ gɛrɛgɛrɛ sugu dɔw bɛ yen i t'olu ɲɛna quoi ya anw bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala ka hakili man di bɛɛ lajɛlen ma faamuyaliko ɲuman di bɛɛ ma tiɲɛ na o b'a yira la an bɛɛ b'a ye o i yɛlɛtɔ pont sanfɛ jigintɔ i b'a ye u b'a yiri la bon hali o la dɔw b'u tulo gɛlɛya u bɛ yɛlɛ a kan fana parce que mɔgɔw bɛ teliya la bon i mana teliya cogo o cogo ni mɔbili dɔ ye dɔ kɛn ka taa i sɔrɔ sira la i bɛ sumaya nka an ka dusuma ɲɔ ɲɔgɔn kɔrɔ o de ka ɲi sɔli ko polisiw ka kɛ ta a ma nɔgɔn quoi jalatigɛ ka ca a ma nɔgɔn bon an b'aw yɛrɛ fo dɔrɔn Ala ka barika don ani bɛɛ lajɛlen na Ala ka jamana in kolo suma Ala ka jamana in kolo suma Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen a labanko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an bɛɛ sɔn kan. A ni sɔgɔma basi foyi tɛ ne tɔgɔ Jango Sise ne ye chercheur ye sécurité routière kan dans le domaine du code de la route aussi dans les signalisations routières donc an ka bi jɛmukan bɛ fɛn min kan ni o ye mototigiw lakanali ye siraba kan siraba dilan kɔnɔna na an y'a jateminɛ siraba bɛ dilan hakɛ min kama o ye taa ni ka segin nɔgɔyali ye mais o kɔnɔna na i b'a remarqué bolifɛn minnu bɛ taa ni ka segin kɛ an b'a daminɛ mobiliw ma ka na se senfilatigiw ma ka na se hali mɔgɔ minnu bɛ tɔgɔma u senna minnu bɛ traction animale n'o ye sennamaw ye
bon pour que ninnu kana na taa se ka gɛlɛya se ɲɔgɔn ma siraba kan a laɲinina siraba dilan kɔnɔna na i ka bɛɛ n'i ka bolisira dilan pour que vraiment u ka se ka kisi ɲɔgɔn kɔlɔlɔ ma o de la siraba minnu bɛ dilan ni a bɔra bolibaw kama i b'a sɔrɔ nin fɛn saba bɛɛ taa yɔrɔ b'a kɔnɔ ni o ye mobilibatigiw ye sen naanitigiw fo sen camantigiw minnu ka ca ni sen naani ye sen filatigiw fana olu fana ka sira b'a dama ani maa minnu fana bɛ tɔgɔma u sen na o fana ka sira b'u dama parce que nin fɛn saba bɛ ɲɔgɔn kan o si fanga tɛ kelen ye donc n'u dun gosira ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ min ka fɛgɛn o de ta ka gɛlɛya la kosɛbɛ o de bɛ kɛ kasaratɔ ye ni mobili sera moto ma a ka ca ala fɛ mototigi de bɛ kɛ lujuratɔ ye o de bɛ kɛ gɛlɛya sɔrɔ et en même temps ni mototigi fana sera senama ma i b'a sɔrɔ senama de fana bɛ gɛlɛya sɔrɔ donc o hukumu kɔnɔna na siraba bɛ dilan ka siraba yɔrɔ minnu bɛ bonya bolifɛn sen naanitigiw kama a ma daga ɲɛsin ma bolifɛn sen filatigiw ka i yɛrɛ fereke olu sen na parce que an ka gafe kɔnɔna na ni hali mobilitigi bɛ tɛmɛ moto la a bɛ fɔ ko i ka mɛtiri kelen don i n'a cɛ ni aw bɛ dugu kɔnɔ n'aw bɛ kungo kɔnɔ dun ye a fɔra k'i ka mɛtiri kelen ani tila don i n'a cɛ bon duguba kɔnɔna na o gɛlɛya kelen de bɛ an kan malgré que nin sariyaw a waleyalen don terrain kan mais a sɛbɛnnen bɛ gafew fana kɔnɔ pour que mɔgɔw ka a labatu u t'a labatu an b'a remarqué mototigiw bɛ sɔn toujours ka boli mobiliw ni ɲɔgɔn cɛ mobiliw bɛ taa sira min fɛ olu b'i ni da o sira de kan k'u ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka pont yɛlɛn yɔrɔw la min ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ pont ninnu saba min bɛ Bamakɔ yan nɔ a bɛɛ bɛ yen nɔ mototigiw bolisira dilannen b'a d'a ma mobilitigiw bolisira dilannen b'a d'a ma sennamaw fana bolisira dilannen b'a d'a ma o de pour que u kana na taa gɛlɛya lase ɲɔgɔn ma pont sanfɛ parce que ala k'an kisi n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ kɛ kasara ye bon lakana kɔnɔna na siraba dilannaw a ye ɲinina olu fɛ olu ka nin baara in kɛ nin cogo la pour que ka bɛɛ fara ka bɛɛ bila i ka côté la et an ka gafe fana kɔnɔna a kɛra sariya kɔnɔ pour que u ka se ka taa bɛɛ ka taa i ka ligne kan mais malheureusement maa minnu bɛ a baara kɛ n'o ye bolifɛntigiw ye mototigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya parce que a ka gɛlɛn mobilitigiw kana mototigiw ka voie kɔnɔ u yɛrɛ tɛ kɔ a kɔnɔ u tɛ se ka yɛlɛn sennamaw kan mais mototigi de bɛ nin côté fila de ni ɲɔgɔn cɛ soit u bɛ sennamaw ka sira kan soit u bɛ mobili sennaanitigiw ka sira kan et la plupart des cas n'a kɛra kasara ye a tɛ nɔgɔya donc jamana ɲɛmɔgɔ u ye laɲini kɛ toujours pour que vraiment an ka mɔgɔw sensibiliser u ka sirabakan sariya ninnu u ka o batu o batuli tɛ dɔwɛrɛ u yɛrɛ lakanali ani ka magɛrɛw lakana sira yɛlɛnyɔrɔ la an b'a remarqué kuma caman an ka faamaw bɛ ka mɔgɔw guider toujours mais nin sira in tɛ bila sira dilanni ye depuis sira in dilan tuma nin kuma kelen de b'a sen na fo bi mɔgɔw tɛ ka bato an t'a dɔn mun de la mɔgɔw t'a bato la bon o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye parce que i b'a sɔrɔ u b'a fɔ k'u kɔrɔtɔlen don bon i kɔrɔtɔra cogo o cogo i lakana o fana ka kan ka bila kɔrɔtɔ ɲɛ quoi parce que n'i ma ɲɛ ko i bɛ taa ko la i ka se n'i ma se a bɛ k'i bolo problème ye donc kɔrɔtɔ ma foyi ɲɛ an bɛ min ni moto sennamatigiw fɛ olu de ye ko gɛlɛmama yɔrɔ ye kosɛbɛ n'a an bɛ siraba kan ni nin bande cyclable an b'a fɔ min ma piste cyclable ni o tɛ yɔrɔ yɔrɔ la u k'u circuler u ka droite fɛ donc u ka taa mobilitigiw kinibolo fɛ sira dagolo la o de b'u lakana u ka sabali ka boli bolifɛnw ni ɲɔgɔn cɛ parce que bolifɛnw ka kan ka mètre hakɛ min bila olu ni o cɛ u t'o sɔrɔ donc u b'u fereke bolifɛnw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ gɛlɛya lase olu ma a bɛ gɛlɛya lase sennaanitigiw fana ma donc en même temps ni an sera piéton mɔgɔw bɛ i tɔgɔma yɔrɔ min na u ka siratigɛ yɔrɔ donc très généralement an y'a remarqué mototigi ninnu de ka jɔli ka suma hali ni mobilitigi y'i jɔ k'a fɔ k'a bɛ sira di sennamaw ma a ka gɛlɛn mototigi k'i jɔ ni vitesse fana olu kɔnɔ olu de pereselen don tuma caman ka tɛmɛ min tɔw kan donc bɛɛ k'i kɛrɛfɛ mɔgɔw bonya mobilitigiw ka mototigiw gasi sigi mototigiw fana ka sennamaw gasi sigi donc n'an ye ɲɔgɔn gasi sigi circulation na a ka ca ala fɛ bɛɛ bɛ wasa wa fɛn min ye accident ye caman bɛ bɔ a la donc welewele min bɛ ne bolo ka f'u ye vraiment o ye de bɛɛ ka to i ka domaine kɔnɔ bɛɛ ka to i ka voie kɔnɔ mobilitigiw ka to ka voie kɔnɔ mototigiw ka to ka voie kɔnɔ sennamaw fana u ka to ka trottoir kan o de b'a to vraiment ni circulation in bɛ se ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ bɛ dabɔ kuma la o de la mais ni an ko k'a fɔ k'an b'an ferekew ni ɲɔgɔn cɛ accident tɛ nɔgɔya dɛ a tɛ nɔgɔya nin kan donc ne bɛ min ɲini bɛɛ ka wuli k'i jɔ o jɔyɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana u bɛ baara min na an ɲɛ b'a la su ni tile hali bi bi na an b'a la an ɲɛ bɛ polisiw la u bɛ ka mɔgɔw guider fo ka taa piste cyclable kɔnɔ mais malheureusement dɔw bɛ a jɛ depuis sira daminɛ tuma o tɛ sɔn ka yɛlɛ a kan u bɛ taa i fereke mobiliw ni ɲɔgɔn cɛ pont sanfɛ
a bɛna ni kɔlɔlɔ caman accident dun mana kɛ yen nɔ a tɛ nɔgɔya parce que a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ vitesse la merci. mais yalima e bolo polisiw bɛ nin baara min kɛ n'o de ye ka sira yira mototigiw la a bɛna to kudɛ kan est ce que wagati tɛna kɛ sanction man ka k'a la. a ma dabɔ o tɛ se ka kɛ kudayi ye pourquoi parce que adamadenw de don donc ni mɔgɔw t'a faamu o ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye de k'a faamu mais a bɛ se yɔrɔ dɔ la ne ma da la ni olu bɛna jɔ a yɔrɔ la dɛ a tɔ bɛ tɛna kɛ sanction de sa et c'est que le directeur de l'ANASER a dit wagati dɔ la donc on a dépassé la limite de la sensibilisation quoi fɛn dɔ bɛ yen nɔ il faudrait que donc sanction de k'a kɛ a la ni sanction ma k'a la mɔgɔw t'a dabila o yɛrɛ ma parce que a fɔra k'a fɔ jusqu'à présent mɔgɔ bɛ a kan ka kɛ. mais mun de b'a to mɔgɔw b'a bali ni sensibilisation dɛsɛra yɔrɔ min na a laban tɔ bɛ kɛ sariya de donc an bɛ ala deli ala ka a faamuyaliko ɲuman di mɔgɔ ma an kana se o niveau la quoi mɔgɔw ka dabila o yɛrɛ ma sinon polisi ninnu kɔni b'a la an bɛ se k'a fɔ olu b'a la wagatinin de mais olu tɛna se ka to a la kuda ye wa polisiw ce n'est pas de nuit et jour wagatiw de b'u la u yɛrɛ wagatiw bɛ yen u jigin wagatiw bɛ yen donc fo an yɛrɛ de k'an yɛrɛ lakana an ka dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ yan nɔ pour que k'an lakana de mais u mana kana fɔ k'u bɛna to an kɔ kudayi ka kɔdi ɲɛfɔ an ye nin fɔra bɛɛ ni bɛ permis ta la mobili bolicogo moto bolicogo nin bɛɛ bɛ kalan mɔgɔw kun donc an dun y'a remarqué an ka mototigi ninnu caman bɛ yen nɔ olu ka sira yɛrɛ tɛ sariya la dɛ an ka taa dɔrɔn olu de b'u ka calcul la. mais n'i y'a ye a bɛ fɔ k'a fɔ mototigiw u kana yɛlɛ mobilitigiw ka sira kan est ce que jateminɛw m'a jira k'a fɔ ni moto ni mobili sera ɲɔgɔn ma digi bɛ kɛ jumɛn. n y'o de fɔ depuis le départ c'est ce que j'ai dit n ko mototigiw olu ka fɛgɛ mobilitigiw senkɔrɔ ni mobili ser'u ma dɔrɔn olu de bɛ ta bɛ k'ala ɲagama ye donc pour que u kana na taa gɛlɛya sɔrɔ u ka mobilitigiw fanfɛla ye k'u to yen u k'u yɛrɛ lakana u ka mobilitigiw fana dabɔ kuma la maintenant côté min fana sinama yɔrɔ an b'a dɔn sinama kɔni tɛ wuli facilement k'a fɔ k'u bɛ yɛlɛ mototigiw ka piste kan ou bien mobilitigiw ka piste kan mais gɛlɛya in belebeleba ye mototigiw de ye olu de bɛ a fan saba bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ moto ni mobili ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ moto ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ sinamaw ni ɲɔgɔn cɛ donc faut que u ka kalan ka fɛn dɔ exiger u kan sinon k'a fɔ ko u ni mobili bɛna se ɲɔgɔn ma bon a bɛ se ka mobili dégâts matériels kɛ mobili la c'est possible mais hali sɔrɔ vers 0h c'est la route de Bougassamboukou la mobilitigi taara mototigi nana i don mobili la il était sous coma il était sous l'effet de l'alcool on a compris mais encore a binna cogoya min na ka taa don mobili la ka mobili vitre bɛɛ ci a yɛrɛ ma se ka bɔ a yɛrɛ kalama donc ça c'est des choses qui arrivent fréquemment dans la circulation donc mobilitigi ni mototigi kɔni mana se ɲɔgɔn ma kɔni mobili ka girin ni moto a b'a écraser de donc an k'an janto an yɛrɛ la k'a fɔ ko an ni mobili minnu bɛ ɲɔgɔn kan an yɛrɛ lakanali kama an n'an ka denbaya lakanali kama an kana to an kana taa an yɛrɛ ni tiɲɛ manamana ko la quoi. ne dun ka caya mais sisan o casque yɛrɛ i b'a ye kelen kelen. bon i b'a dɔn fɛn bɛɛ ye sariya ko de parce que ni jamana ko ka fɔ tuma dɔw la k'a bɛ wuli ka pression kɛ mɔgɔ kan a ye nin kɛ a ye nin kɛ lakalelajugu bɛ taa bɔ ni texte gɛrɛw ye k'a kɛ komi a bɛ kɛla fɛn gɛrɛ de kama alors que nin bɛɛ dabɔra an lakanali de kama n'a fɔra karisa casque don casque donni tɛ dɔ wɛrɛ o ye pour que ni binna dugu ma i kunkolo k'a la kisi sen bɛ kari o bɛ sude bolo bɛ kari o bɛ sude mais kunkolo mana kari o tɛ se ka sude dɛ donc fɛn dɔ de bɛ yen nɔ fo mɔgɔw k'a bila o kɔnɔ ko adamaden yɛrɛ moteur bɛ kunkolo de kɔnɔ donc ni kunkolo tiɲɛna dɔrɔn o ye système bɛɛ de tiɲɛlen ye donc an bɛ casque don pour que k'o de lakana sur accident ye cɛ yɔrɔ si a seulement banabana mais a kunkolo bɛɛ ye jeli ye donc a t'a yɛrɛ kalama mun de b'a jira mɔgɔ la ça veut dire que ni kunkolo touchera dɔrɔn c'est tout l'organisme qui sent immédiatement o de la an b'a fɔ a ye casque don casque donni tɛ dɔ wɛrɛ dɛ c'est pour que k'i yɛrɛ lakana i kunkolo tɛ ci i ka bɔ a la kɔni i sen bɛ kari i ka bɔ a la i bolo bɛ kari i ka bɔ a la mais i kunkolo kɔni tɛ ci i ka bɔ a la donc o de la n'i ye casque don casque bɛ kɛ sababu ye ka choc amorti donc gɛlɛya bɛ se yɔrɔ dɔ la a tɛ se yen na donc casque dabɔra o de kama mais a y'a don aw kana fɔ k'a fɔ k'a bɛ siran faamaw ye ou bien aw tɛ siran faamaw ye a y'a don aw k'aw yɛrɛ lakana an bɛ se k'o de fɔ mɔgɔw ye bon n bɛ min fɔ mototigi ye o k'a bila o kunkolo la bolifɛn o ye fɛn namaralen mɔgɔ min fana b'a kɔnɔ hakili de b'a la à tout moment a hakili bɛ se k'a kɛɲɛ ou bien bolifɛn bɛ se k'a kɛɲɛ donc ni o y'a sɔrɔ e b'a a kɔrɔ n'a ma se ka jɔ donc a bɛ yɛlɛ kan dɛ a dɔw bɛ se ka kɛ a ɲɛ tɛ e la e b'a kɔrɔ parce que champ de vision dɔ bɛ mobili rétroviseur la donc ni i bɔr'o kɔnɔ dɔrɔn a t'i ye donc an b'a fɔ o ma ko angle mort donc n'i y'olu ye dɔrɔn a bɛ kɛ ɲɛna ko mobilitigi ɲɛ b'i la a ɲɛ t'i la i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ fana sigilen bɛ mobili kɔnɔ o yɛrɛ hakili tɛ yen nɔ donc kana bila i kunkolo la ko mobilitigi ɲɛ bɛ n na quoi k'i bɛ faufiler u ni ɲɔgɔn cɛ donc a bila i kunkolo la ko mobilitigi adamaden dilanni de don a hakili bɛ se k'a sɔsɔ
tout comme a bɛ fɛn min yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ n'o ye bolifɛn fɛnɛ bɛ se ka a kɛɲɛ frein ka kɛɲɛ donc n'a dun nana a terema yɔrɔ ma e de bɛ ta bɛ k'a la nimisa ye donc pour que o k'i sɔrɔ i k'i yɛrɛ lakana yɛlɛ kɔlɔsi ka fisa ni wuli ka bɔ n disi la ye. sɔrɔ an ka bi jamukan na hakililajiginna an tun bɛ ka kuma fɛn mun kan o de ye sira mun bɛ dabɔ mototigiw kama an b'a ye k'a fɔ pɔn yɛlɛyɔrɔ ninnu na mototigi caman tɛ yɛlɛ sira in kan munna u tɛ yɛlɛ a kan fɛɛrɛ jumɛn mun b'u bila u tɛ yɛlɛ a kan an ka bi jamukan tun bɛ ka bolo de kan hakili la a kun de walasa u k'a dɔn k'a fɔ sira in dabɔra olu de kama u k'an ka bolo de kan walasa u ka lakana hakili la a ye faamuyali sɔrɔ hakɛto bɛ n kan sɔli ala muhamadu.